octobre kalo tile mugan ani kelen san ba fila ani mugan aw minnu b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔkana la mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni y'aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale min ni a bilala ka taa furakɛli la an ka jamana kɔ kan kalo tɛmɛnen na ni o tun ye Abu Dhabi ye a n'a furumuso u bɛ ka u labɛn ni ka na an ka faba kɔnɔna la bi araba donya in na sa Ibrahim Boubacar Keita a ka nin furakɛli in yɛrɛ kɛra bɛnkan ye CNSP ma ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ. Kunu araba sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kan 8 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na bolimafɛn sen 4 ni ale suguya ye Toyota RAV4 ale a ka boli ni ka o laban an ka 3e pont ale ji la ni o ye an ka pont sabanan ye maa dɔw ka fɔ la sa ko ni bolimafɛn bolila a ma se ka dɔn kun min na a sera ka jigin ni ji na cogoya min na u ye an ka finitigilakaw ni ka olu wele olu nalen wagati min na sa an y'a ye jaw la bɔlɔlɔkana fan bɛɛ lajɛlen na o ja ninnu na sa an ka finitigilakaw ani mɔnikɛlaw u farala ɲɔgɔn kan ni ka bolimafɛn ka a labɔ ji la maa min yɛrɛ tun bɛ bolimafɛn ale kɔnɔna la sa ala ye ale ka kalifa ni ka o minɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ma se ka dɔn fɔlɔ fɛn min kɛra nin ko in ale suguya an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko kabini dɔgɔkun tɛmɛnen na maa 4 bɔɲɔgɔnko olu de fana taara u yɛrɛ fili nin pont o ji la tuguni. Coronavirus ale kɛra sababu ye ni an ka kalanso ka olu datugu an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka lakɔliso olu dayɛlɛlen don ka sababuya kɛ bagi baara olu bɛ sen na nka an b'a dɔn fana k'a fɔ an ka yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu kalanso olu ma se ka dayɛlɛ ka sababuya kɛ lakanabaliya ye. Nin ye a san 3 bɔɲɔgɔnko de an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Bangɔni Jalakɔrɔji Safo ka taa se Nɔsɔnbugu ma ni ale kilomɛtiri bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 56 o bɔɲɔgɔnko la a sira ale ni ba ni o ka jan nin baara in yɛrɛ tun bɛ cakɛda min bolo sa o de ye Kojapu ye a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nafolo bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 27 ani buruburu 72 la min n'a baara bɛɛ lajɛlen tun kan ka ban kalo 15 o kɔnɔna la nka ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dabɔra kun min kama sa o de ye k'a fɔ ko sirako gɛlɛn min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ale bɛ se ka nɔgɔya cogo min na bolimafɛn bolila ninnu n'olu bɛ wele ko camion n'olu bɛ feerefɛnw olu ta sa walasa olu ka duguba kɔnɔna to yen cogo min na ka t'u ka sira bɔ nin sira kofɔlen fɛ ka se ka maaw olu lafiya u ka bolimafɛn bolila cogoya min na nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kolomokari la mɛ kalo tile 3 san 2017 a kolomokari la an ka jamana ɲamakɔrɔ fɛ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye. An bɛ taa kokan kibaru la laginɛkaw fɛ yen nɔ seni ma olu y'u ka jaabi kunfɔlɔw ni ka olu bila kunun sufɛla la a yirala k'a fɔ ko jaabi yɛrɛ la sa maa min yɛrɛ bɛ n'ale bɛ ɲɛma o de y'u ka jamana ɲamakɔrɔ ye ni o ye Alpha Konde ye. Burundikaw olu fɛ yen nɔ u ye u ka jamana ɲamakɔrɔ ni o ye Pierre Buyoya ye ani a masuruɲama 18 u ye olu ɲangi si dan kaso ka sababuya kɛ k'u ye u ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Melchior Dada ye ka ale bɔnɛ a nin na Melchior Dada yɛrɛ ka san 27 bɔɲɔgɔnko bɔ kabini septembre kalo tile 21 san 1993 Melchior Dada ye ale de kɛra u ka jamana ɲɛmaa fɔlɔ ye min ni o kɛra bɛjɛ fanga o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ k'ale de ye u ka jamana ni ka a bila kɛlɛ o sen kan kɛlɛ min yɛrɛ sa ni a kɛra sababu ye ka maa caman de bɔnɛ a nin na. Ayiwa mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolo bi ka da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.